kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Bi ye alamisa ye janvier kalo tile 31 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ. Gawusu Keita maninkakɛnin k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Ministri min n'a ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma an ka jamana kɔnɔna na Dr Nango Dambele a ye bisimilali kɛ a bɛ baara dayɛlɛ kofɔ n'o ye tile kɛrɛnkɛrɛnnenw ye ka ɲɛsin jago sɛwali ma an ka jamana kɔnɔna na n'u k'a ma ko journée nationale du commerce équitable. A kɛra tarata donya tɛmɛlen Memorial Modibo Keita la. Ministri min n'a ɲɛsin bɛ soko ani yɔrɔ wabɔli ma n'o ye Mohamed Mustafa Sidibe ye a n'a nɔgɔma caman ntɛnɛndonya tɛmɛlen ani baarakɛyɔrɔ maaw ye ɲɔgɔn ye n'o ye bureau des domaines et du cadastre maaw ye Katikaw fɛ yen. ONU ka cidenkulu min bɛ République démocratique du Congo o kɔnɔna na n'u kama MONUSCO o y'a jira kunungo k'a fɔ ko dɛmɛ ka don olu ma yaasa baarabolo ŋaniya jugu dɔ bɛ yen u bɛ se ka dan sigi o la cogo min na. Dɔnkibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan ministri min n'a ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma Dr Nango Dambele a ye bisimilali kɛ baaradayɛlɛ hukumu kɔnɔna na n'o bɛ tako fɔlɔ kofɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen minnu n'olu ɲɛsin bɛ jago o bɛrɛ bɛnni ma. Kɛra tarata donya tɛmɛlen Memorial Modibo Keita o kɔnɔna na kumakan min n'u y'a don bala nin tako fɔlɔ in kɛnɛ kan n'o ye jago bɛrɛ bɛnnen kɛnɛ ye o de ye ko jago bɛrɛ bɛnnen ko kɔni ye fɛɛrɛ de ye ka se ka kwaju kɛ sɔrɔbolo jidilen adamadenya sabatilen fɛn min ye ka dɔn ka fɔ fanga mara o fana yakubayalen sɛnɛkɛlaw olu ka bondakun na. O de kosɔn sa u y'a jira k'a fɔ n'i ye ɲɔgɔndanw ta k'olu lajɛ sɛnɛ o bondakun kan o bɛ t'i jɔ an ka jamana sɔrɔbolo la fɔ 170 Baɲango. O de kosɔn sa wuli ka jɔ kan ka kɛ yaasa jago a bɛ se ka bɛrɛ bɛn cogo min na sanni feere o hukumu kɔnɔna na minisiri ka fɔ la ni o ye sɛnɛ minisiri Dr Nango Dambele a ko jamana ye wuli ka jɔ kɛ yaasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ sɛnɛ yiriwale siratigɛw taamali la cogo min na. O de kosɔn ni sɛnɛ fɛnɛ bɛrɛ bɛnna jago sanni feere o hukumu kɔnɔna na a ko a dɔ la fɛn min ka dɔn ka fɔ sɛnɛkɛlaw olu bɛ lafiya u ka sɔrɔbolo olu yakubayali la. Ministri min n'a ɲɛsin bɛ soko ani yɔrɔ wabɔli ma n'o ye Mustafa Sidibe ye a n'a nɔgɔma caman ntɛnɛndonya tɛmɛlen u ni maaw ye ɲɔgɔn ye n'olu bɛɛ baarayɔrɔ sira bɔ ni o ye bureau des douanes et du cadastre ye Katikaw fɛ yen. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ni ɲɔgɔnna jɛrɛ ɲɔgɔnna ka kɛ jamanadenw ani ka dɔn ka fɔ n'u ka ɲɛminɛ dɔ ni ɲɔgɔn cɛ nin hukumu kɔnɔna na kɛra bureau des douanes et du cadastre Katikaw fɛ yen. Laɲini tun ye mun ye o de tun ye u ka ɲɔgɔn ye u ka hakilila falen-falenw kɛ yaasa fɛn min ka dɔn ka fɔ sɔrɔbolow siratigɛ la ani ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye k'a fɔ cakɛyɔrɔ minnu n'olu bɛ ka dayɛlɛ domaine ani cadastre o hukumu kɔnɔna na u labɛnnen don cogo di u ka sariyaw ye jumɛn ye u taabolow ye jumɛn ye baara jumɛn kalifan bɛ u la o de ye a laɲini ye. Farafinna bondakun kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ tɔnba ONU o ka lasigidenkulu min bɛ République démocratique du Congo kɔnɔna na n'u k'a ma bakuruba fɔlɔ ko MONUSCO o y'a jira kunungo k'a fɔ ko Congo jamana fangamarabaw k'u k'u dɛmɛ u ka dansigi baaraŋaniya dɔ la ni o bɛ Bilisa Ɲaami ko fɔ Uranda jamana ka ɲɛsi o ma n'o y'u sigiɲɔgɔn jamana ye banbaganci dɔw fɛ n'olu ye Hutu ye n'olu ye Uranda jamanadenw ye n'olu bɔra province kɔnɔna na n'o bɛ Nord Kivu o bɛ o kofɔ ka taa Sud Kivu o fanfɛla na jamana kaɲagaɲan fan fɛ. MONUSCO ka ɲɛminɛ Leila Zerugi a nin kumakan ninnu a ye a fɔ a ko ale yɛrɛ ye bataki sɔrɔ mun bɔra minisiri yɔrɔ Kongo jamana o tɔgɔ la mun ɲɛsin bɛ jamana lakandali ma ka nin kumakan ninnu fɔ ka ɲɛsin u ka wolomasiri taaba bulamatigiw ma. Norvège olu ka bonba min bɛ yen n'u ko ma ko conseil norvégien n'olu ɲɛsin bɛ maa kalifalenw réfugiés olu ka lahalayaw ma ko nin tɔn in ma NRC olu ye wele bila kunungo ka ɲɛsin Cameroun jamana ma k'a fɔ u k'u ka dancɛw dayɛlɛlen to n'o ye frontières ye k'u k'olu dayɛlɛlen to yaasa
fɛn min ka dɔn k'a fɔ jamanaden kana bilalen Nigeria tɔgɔ la n'olu bolila balawu ɲɛ Boko Haram maaw ka balawu ɲɛ olu bɛ se ka mɛru yɔrɔ sɔrɔ cogo min na tile 2 bɔɲango maa ba 30 olu de bɔra yɔrɔ kɔnɔna na n'u ko ma ko Waran u bɛ jamana kɔrɔnyanfa ka taa kaɲagayan fan fɛ Nigeria jamana kɔni yaasa u bɛ se ka kisi Boko Haram u ka lajaba ma cogo min na laɲini kun de y'o ye conseil norvégien fɛ yaasa maa minnu n'olu bolila n'olu ye réfugiés ye u bɛ se ka mɛru yɔrɔ sɔrɔ cogo min na Cameroun jamana o kɔnɔna na n'o ye Nigeria sigiɲɔgɔn jamana ye nin bɛ dansigi bi lasolu la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka fama fɛ Gawusu Keyita maninkakɛ ni k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ye Ala k'an n'o cɛ janya n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni di sira don www.malizoom.net maraka fama ka journal Bambara a ka kunnafoni jataraw a ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye